production lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati togoya la k'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye Fatou Cheri une star an bɛ fɔ aw ɲɛna ale ye émission ye an bɛ wuli an bɛ sanga starw ma ka aw lakunnafoniya olu ka actualité kan bi an wulila an sera an ka starba dɔ ma ale tɛ mɔgɔ dogolen ye Maria ka fitirilen Kati Sembileni boîte kɔnɔ artiste ale tɛ dɔwɛrɛ ye King Keji k'aw bɛ cogo di i b'a kan se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye ne tɔgɔ Kumanjan Andre Keita ka bɔ Kati Kɔgɔ fils de Ibrahima Keita et de Maria Jara Keji yɛrɛ bɛ bɔ min Keji ye Katika de Kati Kɔgɔ ka wolo Kati ka mɔ Kati mais an bɛ don min na i ko sisan nɔ Keji bɛ san joli la mais n ye octobre tɛmɛlen n ye 31 sɔrɔ Ala barika la Keji furulen don wa non Keji ma furu fɔlɔ Keji ma furu mais n ka Ala deli yanni nin san in bɛ ban comme mɔgɔ tɛ ko dɔn Ala bolo a bɛ sira la fana ayiwa Ala ka a sera quoi mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ k'a sera a sera mais u ka dugawu kɛ dugawu dɔrɔn de bɛ ko in ɲɛnabɔ o de b'a to i bɛ bɛn ni ɲɛnama ye Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ayiwa Keji o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di ko jumɛn de la i y'a da i yɛrɛ la ko Keji dara an ka États-Unis parce que kumanjan fɔli tun ka gɛlɛn mɔgɔw bolo dɔɔnin donc n yɛrɛ tonton dɔ bɛ yen parce que ne ba ni tubabu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu n tonton tubabu dɔ don ale de ko bon ko comme tɔgɔ in ka gɛlɛn il faut k'an ka tɔgɔ wɛrɛ ɲini sisan an ka a abrégé dɔɔnin mɔgɔw b'a faamu cogo min donc o de nana ni Keji Keji Katikaw de y'a kɛ Keji ye sinon KJ de don parce que J ye J de ye anglais la donc ale tun bɛ fɛ ka Kumanjan de abrégé ka K kɛ Kuma ye ka J kɛ Jan ye donc o de Keji so ne yɛrɛ bɛ wele Keji de mais Katikaw de y'a kɛ Keji voilà faamuyali sɔrɔ la mais Keji bɛ activité wɛrɛw kɛ rap kɔfɛ bon n bɛ a ka di n ye de sisan ka activité camanw kɛ rap kɔfɛ bon n y'a camanw daminɛ komi jamana in kɔnɔ n'i ka ko fana ma se étape dɔw fana ma i tɛ se ka to k'a bɛɛ fɔ quoi sinon n yɛrɛ ni n ka musokɔrɔba bɛ ka ko camanw jateminɛ comme école b'ale bolo ne yɛrɛ taara ale ka école de la donc an bɛ k'a lajɛ nafa wɛrɛ min bɛ se ka k'an ka dɔnkilida kɔfɛ n'an bɛ se ka olu dɛmɛ ka denmisɛnninw encadrer cogo min ani an dɔgɔnin minnu ni dɔrɔguw bɛ k'u caman bɛ ka taa sira wɛrɛw fɛ parce que manque d'éducation donc comme u fana ka idole y'anw ye an bɛ se k'a fɔ u ka starw y'anw ye n'anw y'u lasigi ka kuma ou bien ka activité dɔw créer u b'u ɲina dɔɔnin manamana kow kɔ quoi donc ni n ka musokɔrɔba yɛrɛ b'o association dɔw bilali la en place denmisɛnninw kama spécialement o tɔ kɔfɛ n bɛ fɛ ka furukow nege bɛ n na ani fɛn fɛn bɛ se k'a to balo fan fɛ restauration olu o de ye n yɛrɛ ka rêve ye mais n bɛ yɔrɔ min na i ko bi a financement n'a a fɛnw tɛ n yɛrɛ bolo mais olu de ye n ka projet ye mais Keji fɛn jumɛn de e yɛrɛ poussé k'i kɛ dɔnkilidala ye bon ne kɔni bolo dɔrɔn dɔnkilida est ce que dakanko de tɛ dakanko de don ani bon ne bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ne bɛ Ala barikada min na ne wolola yɔrɔ min ne nana sɔrɔ ne somɔgɔw bɛ activité culturelle la quoi o artiste tɛ n fa ye dɔɔnin kɛ artisteya la mais k'a fɔ ko artiste n wolola artiste du kɔnɔ o tɛ quoi donc ne yɛrɛ fa yɛrɛ u y'a fɔ ale k'a bila ko parce que ko hɔrɔn ka fɛn tɛ donc ale y'a bila joona donc ne wulila k'a sɔrɔ so kɔnɔ ne yɛrɛ ba ni artistes ye baara kɛ parce que ale tun bɛ projet minnu na u ni américains bɛ baara kɛ donc jeunes bɛ bɔ États-Unis ka na ale yɛrɛ bɛ jeunes bɔ Mali la ka taa donc o culture an kɔrɔbayara o kɔnɔna la quoi et puis ne ye école k'ale bolo ale ka écoliso la activité culturelle fana bɛɛ bɛ kɛ a bɛ caatigiw kɛ ni école bulaw bɛna se bɛɛ b'i ka dɔnkiliw créer aw yɛrɛ bɛ jɛ ka groupe ninnu fara ɲɔgɔn kan dɔw bɛ jɛmɛ fɔ dɔw bɛ piano fɔ bon ne bɛ se k'a fɔ ne kɔrɔbayara a kɔnɔ dɔɔnin quoi ani
ni famille yɛrɛ ta k'a lajɛ ne yɛrɛ tante ye Hélène Jara ale ye actrice ye bɛɛ b'ale dɔn Mali la yan n bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min fɛnɛ lamɔ fɛnɛ o ye King Lassi Masasi n'o yɛrɛ ye Mali rappeur fɔlɔw ye ne ba de y'ale lamɔ ne lamɔna milieu in kɔnɔna la quoi. Faamuyali sɔrɔ la k'a hakili lajigin an filɛbagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don Amina Production ale ni Nifa Production de la nin wagati in na ani King Keji o de bɛ ɲɔgɔn bolo bi. Ayiwa Keji an bɛna n'i ka album ye album kura bɔra a bɛ kosɛbɛ an bɛ kɛlɛ la i ka fan dɔ ye ɲininkali kɛ ko an bɛ kɛlɛ la kɔnɔna la i sera ka featuring kɛ ni Bawani ye i featuring kɛ ni Sidiki Jabate o wagati dun y'a sɔrɔ malentendu kunkuruni dɔw b'olu ni ɲɔgɔn cɛ e sera k'olu fila fara ɲɔgɔn kan i ka album in kɔnɔ cogo di ka featuring kɛ. Bon mɔgɔw ma min faamu c'est à dire ko avancelen de sisan mɔgɔ caman ye a miiri k'a fɔ ko différence ba bɛ ne ni Sidiki ni Iba ninnu cɛ sinon ne ni Sidiki ye teriya daminɛ artiste kunda artiste bɛɛ ɲɛ Mali la ne ni Sidiki ne Iba dɔn Sidiki nɔfɛ ne bɛ se k'a fɔ artisteya yɛrɛ la depuis Jɔlɔkɔ ma sigi ne y'a daminɛ groupe min na depuis Jɔlɔkɔ ma sigi ne teri fɔlɔw tun ye Iba Sidiki Jabate Fusco min n'a muso bɛ dɔnkili da bi ani jɔn wɛrɛ tun bɛ yen bon o tun y'a fanba ye quoi donc o lien bɛ ne ni ninnu kelen kelen si tɛ se k'a fɔ ko parce que ko ɲɛ bɛ Sidiki tɛ se k'a fɔ ko ɲɛ bɛ ni Iba la ko de y'a to n t'a kɛ Iba tɛ se k'a fɔ ko parce que ɲɛ bɛ ni Sidiki la o de y'a to n t'a kɛ parce que min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o b'u ni ɲɔgɔn cɛ ye an bɛ se ka min kɛ ka a ko baga faga an b'o kɛ mais hali bi u y'a yira ne na k'a fɔ i ye n ka jo ye depuis ko ninnu si ma daminɛ donc o respect kama o bonya kama u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ n bɛ nin mérité quoi n'u fila bɛ ka se ka collaborer album na et puis honneur ba de don fana k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi parce que n'i y'an ka génération ta k'a lajɛ bɛn ka dɔgɔ a la quoi a ka dɔgɔ mɔgɔw ka collaboration ka dɔgɔ parce que bɛɛ bɛ ka minnu bɛ k'u yɛrɛ kɛ soi-disant clasheurs ye u bɛ fɛ ka olu ka suya ye a ka to clash de la bon ne ka objectif ye bɛn de ka na o yɛrɛ de la n ye n tugu ka Iba k'a la ka Sidiki k'a la k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ ko bɛn in c'est possible mais anw yɛrɛ minnu mɔgɔ misɛnnin minnu bɛ dugu ma dɛ olu de tɛ fɛ ko in ka kɛ parce que ko in faralen de bɛ jama dɔw arranger donc o tun ye n'i y'a ye olu fila ta kuma bɛ caya o fila fana ye fɛnba de ye sinon featuring baden bɛ album na mais ne ka nin tun ye ka bɛn de yira dɔrɔn et puis k'a jira an ŋaniya ye u ka bɛn ye. Faamuyali sɔrɔ la i ka fan dɔ fana ye question posé ko Kati ka album na an y'a jateminɛ ni Kati dɔnkilidala foyi ma featuring kɛ ko e bɛ maloya ni Kati dɔnkilidalaw ye de wa. non ne tɛ maloya ni Kati dɔnkilidalaw ye c'est à dire anw fana Kati fana ye dugu compliqué len dɔɔnin quoi Kati compliqué len don dɔɔnin mais n'i ko i bɛ don détail bɛɛ la k'o fɔ a kana na fɔ ko soit i filila i yɛrɛ ma sinon Kati compliqué len don kojugu Kati compliqué len mais ne yɛrɛ de nalen Kati o de y'a essayer ka ko caman depuis ne poyira ko caman hakili sigira sinon Kati différence mɔgɔw bɛ différence créer à chaque fois tuma bɛɛ kow bɛ créer donc bon ne bolo fana il est temps mɔgɔw ka Kati ne bɛ waso ni Kati ye mais Kati n'a fɔ ko parenthèse dɔ de bɛ yen sisan ko Keji ka fɛn bɛɛ de fana kan ka kɛ Kati ye donc faut que au début Keji tun ye Kati dɔrɔn ta ye mais sisan Keji ye Mali bɛɛ de ta ye donc ne bolo Katikaw ka fierté ka kɛ dɔrɔn Keji album duman bɔ ye mais k'a fɔ ko dɔ tun b'a la munna an ma karisa k'a la diyagoya tɛ bɛɛ ka k'a la o ne ka ala deli tɛ nin nin ka kɛ n ka album laban ye dɔw wɛrɛw bɛ nalen o fana b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw ye niveau wɛrɛ sɔrɔ i m'a faamuya parce que tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ni a bɔ ne yɛrɛ ni n ka génération na Digalo ninnu ni Soninke ninnu niveau ka dɔgɔ dɔɔnin an ka dugu la quoi donc n'i y'o fɔ o bɛ dugu la mais an b'a fɔ pour que u ka dusu fana ta dɔɔnin parce que niveau ko de don fɛn bɛɛ ye niveau ko de ye. Ayiwa Keji i ka fan dɔ fana ɲininkali kɛ ko album kɔnɔ i ni Iba ka featuring bɛ yen i ni Sidiki ka featuring bɛ yen ko pourquoi i ni Talibi ma featuring kɛ. bon ne y'o raison fɔ ka ban ka tɛmɛ parce que
De un, c'est pas un ami. De deux, on peut aller nous voir même on a marqué parce que ne bolo arapu te se ka mɔgɔ ɲina i ka dignité kɔ quoi. C'est à dire mɔgɔ i b'a ye fɛn min kɛ ne ale m'o kɛ ne diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ Siri ye min kɛ ne ale tɛ se k'ale suɲɛ o kɛli la donc kɛlɛ bɛɛ sɔrɔla min fɛ n tɛ fitiri k'i fɛ kɛlɛ in bɛɛ sɔrɔla o de sinon fitiri min bɛna kɛ mun na n ko n tɛ fitiri kɛ parce que ne tɛ se ka ne cɛ na ne ma dege hypocrisia la ne jɛɲɔgɔn mɔgɔ min b'a fa n'a ba nin su fara tile kan cɛ yɛrɛ la a bɛ i n'a fɔ n'o tigi kɔni ka di ne ye a bɛ i n'a fɔ i bɛ ka ne de fa ni ne ba nɛni donc ne tɛ se ka tila ka ye e nɔfɛ o kelen na quoi n tɔgɔ tiɲɛna ka ban o tɛ problème ye n m'a dɔn n tɔgɔ ka tiɲɛ ko min na objectif ɲuman de don mais ne fana tɛ tila ka taa n fɛ mɔgɔ ba nɛnibaga ka t'o dɛmɛ n ko mun na n tɛ don i ka dɔnkili la parce que ɲɛ bɛ i bɛ ka n terikɛ dɔgɔya bon ne bolo ni o cɛya tɛ ne tɛ se k'o qualifier ka kɛ foyi wɛrɛ n tɛ don i fɛ kulun kelen kɔnɔ parce que i bɛ ka n terikɛ dɔgɔya sinon ne m'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se ne m'a fɔ mɔgɔ ka dɔnkili ma diya ne ma foyi wɛrɛ fɔ ne k'o de n t'a kɛ dɔrɔn parce que n ka dignité ne tɛ se k'o kɛ ka tila ka taa ɲɛ coron i b'a la tugun donc dɔrɔn hali sini n'a y'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ la o la même chose hali ale kelen dɔrɔn tɛ ni mɔgɔ wɛrɛ nana n'i bɛ ka ne jɛɲɔgɔn par exemple i ka digalo dɔgɔya sisan ka digalo somɔgɔw dɔgɔya ka sonige somɔgɔw dɔgɔya e ni ne ka tila ka ye ɲɔgɔn fɛ non o fɛ nkalon o ye nkalon ye quoi ne dun filɛ ne tɛ mɔgɔ min fɛ ne b'a f'i ye ne t'i fɛ ne b'i fɛ fana ne bɛ tugu i kɔ voilà. Ayiwa faamuyali sɔrɔla la Keji an bɛ to album kɔnɔ toujours an y'a ye Katiga clip la digalo bɛ yen nɔ sonike bɛ yen wagatinin dɔ kɛra an ko ɲɛ b'a la jɔlɔkɔ mɔgɔ bɛɛ tun bɛ ka chanter i ka part la Keji bɛ fɛ k'a jira an na de ko jɔlɔkɔ seginna ka fara ɲɔgɔn kan tuguni de wa Keji bɛ fɛ k'o de jira an na clip in kɔnɔna la non ne bɛ fɛ k'a jira dɔrɔn ko ale bi jɔlɔkɔ ye famille kelen ye a bɛ i n'a fɔ n bɔra ka exemple min di Iba ni Siri ka ko la sisan nin bɛɛ ye famille kelen de ye mais a bɛ i n'a fɔ mɔgɔw de bɛ fɛ kɛlɛ ninnu ka kɛ quoi parce que an ka génération de nana ni système dɔ ye an wuli wagati an de y'a jira Mali jeunesse la ko i tɛ stade fa n'i ma dɔ fa n'a ba ye donc bon an y'o de don denmisɛnninw kunna o de b'u kunna hali bi bon faut que sisan an ka système de falen parce que an bɛ ka kɔrɔbaya fɔlɔ ta kun ye i bɛ ɲɛ n tɛ se ka sunɔgɔ n tɛ se ka sigi f'a ka fɔ ko ne fana ye star de ye o kun ye denmisɛnninya ye mais sisan ne bolo an bɛ talent yira kuma de la sisan e k'a yira dɔrɔn k'i bɛ se mɔgɔw ka tugu i kɔ tiɲɛ na mais karisa fa ye nin kɛ karisa ba ye nin kɛ nafa foyi t'a la quoi ne bɛ fɛ k'a yira de jɔlɔkɔ ye bien vrai an kɛlɛla jɔlɔkɔ kɛlɛla o ma dogo mɔgɔ si la an kɛlɛla an farala groupe ci la mais o t'a to ko an sigiɲɔgɔnya min b'an cɛ an faw bɛ ɲɔgɔn dɔnni min kɛ an kɔrɔkɛw bɛ ɲɔgɔn dɔnni min kɛ o man k'o tigɛ o peut-être business sira de fɛ an ka vie professionnelle de a ma marché mais an ka vie wɛrɛw bɛ yen min y'an danbew ye farafinya la depuis nin tɛ parce que i bɛ se k'i to anw fɛ yen ka weleli kɛ sonige nin fɛ yen donc est ce que ne bɛna n ka vie tigɛ ka b'olu la ko parce que ne ni sonige ka groupe ma marché voilà donc ne k'a jira de k'a fɔ et puis hali bi k'a jira Katigaw la ko groupe hali groupe wɛrɛ minnu bɛ yan nin ye message de ye ka yir'u la n m'a fɔ n ko groupe bɛɛ ka laban groupe parce que dɔw yɛrɛ ka objectif ye an tɛ groupe yɛrɛ laban daminɛ de don sinon Beyonce tun bɛ groupe de la mais mun na Beyonce kelen n'o bi donc dɔw yɛrɛ ka objectif ye depuis a daminɛ an m'a daminɛ groupe la mais a bɛ tila ka laban bɛɛ kelen kelen na o de y'a to depuis groupe la bɛɛ kelen kelen b'i ka solo préparé donc nin ye k'a jira dɔrɔn Katigaw ka bɛn dɔrɔn et puis k'a jira mɔgɔ wɛrɛw fana na dugu wɛrɛ mɔgɔw ko aw i yɛrɛ de b'i ka yɔrɔ artiste layɛlɛn sanfɛ donc o de la hali bi ne bɛ ka dusu don Katigaw kɔnɔ halisa ni Ala sɔnna a bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya ayiwa Keji i tun kɛlen don ka concert dɔ boloda nka dɔn état d'urgence ko de ye concert in fo bi concert ma se ka kɛ est ce que date dɔ choisira concert date kura ta o ye date jumɛn le 27 février 26 mars la ayiwa Ala k'o jira an na n'Ala sɔnna Keji fɛn jumɛn de ka di e yɛrɛ i b'a fɔ jumɛn parce que n'i ko fɛn min ka di fɛn dunta bɛ yen ko kɛtaw bɛ yen an ka kɛ ko kɛtaw ye
koketa min ka di ne ye o ka ca dɛ min ka di ne ye o ka ca toro i bɛ se k'i da don dama damani na a bɛ n'a fɔ n bɔra ka exemple min di sisan an ka nin kɛlɛ ninnu tiɲɛ fɔ ka di ne ye c'est à dire jɔnko Ala ka di ne ye a bɛ ko sisan bɛɛ bɛ ka ne kɛlɛ sisan ko parce que ko ne ko ko Iba ye fɛn dɔ ye bon a bɛ mɔgɔ jigila misɛnya dɔɔnin i yɛrɛ ka jamana taabolo la quoi parce que i k'i sigi k'a fɔ e k'i sigi i baarakɛɲɔgɔn dɔ k'a fɔ ye k'a ka fɛn dɔ ka ɲi ne t'a dɔn min bɛ se k'o kɛ lasiya ye quoi o de b'a jira k'a fɔ ko est ce que hali espoir est ce que hali a bɛ maliyɛn jeunesse kunna ko don dɔ la ko bɛɛ kan ka ɲɔgɔn minɛ parce que Keji k'a fɔ ko Iba bɛ se ko dɔ la est ce que Keji ka fugariya ye ou bien donc min ka di ne ye kɔni hɔrɔnya de ka di ne ye ani fana mɔgɔ yɛrɛ ka se ka sigi ka miiri quoi est ce que ne bɛ ka min kɛ nin ye ko kɛta ye i m'a faamuya c'est à dire n'i yɛrɛ sera niveau dɔ ma i yɛrɛ kan k'a dɔn nin bɛnnen don ne na nin bɛnnen don i yɛrɛ kan ka mɔgɔ kan k'i somɔgɔw lajɛ quoi a bɛ i n'a fɔ sisan hali n'i ye miliyari di ne ma ne tɛ se ka mɔgɔ ba dɔnkili la parce que ni ne yɛrɛ mɔgɔ ba nana dɔnkili la principe minnu b'anw ka kabila la o bɛ kɛ sababu ye ne yɛrɛ bɛ dɔnkilida dabila parce que olu yɛrɛ laban bɛ tila ka taa ne ye min ba nana u bɛ t'o dɛmɛ tellement ne ye mɔgɔw ba nana ne min a tɛna diya u ye parce que mɔgɔw t'olu dɔn n'o ye o t'olu danbe ye quoi donc ne kɔni min ka di ne ye cɛya yɛrɛ la o ye mɔgɔw k'u tile ɲɔgɔn ye i ye nin kɛ n na vraiment a ma diya ye ou bien i ye nin kɛ n na i y'a kɛ ka da mun kan ou bien karisa bon ni ne filɛ nin ye sisan ne b'a dɔn nin se bɛ e ye k'a kɛ ne ye n'i kɔni sera k'an dɛmɛ a bɛ diya ye tilennenya de ka di ne ye bon o ye jogo yɔrɔ ye mais n'i ko activité sisan ou bien fɛn dɔnkili b'u la boîte ka di n ye mais sisan n ye dɔɔnin b'o la parce que il faut que n ka baara kɛ kosɛbɛ ni ye mouvement ninnu diya i yɛrɛ ye a bɛ se yɔrɔ dɔ ma i bɛ ɲinɛ dɔnkilida yɛrɛ kɔ donc mɔgɔ caman bɛ o de ye ne critiquer n'o de ye ne bɛ taa min kɛ ɲɛnajɛ la ne t'o taa kɛ baara la donc o de y'a to sisan il est temps âge bɛ ka avancer dɔɔnin il faut que o yɛrɛ de la an ye 26 mars ko ni fɛn ninnu kɛ il faut que an ka ultimatum dɔw lancer sisan ka an yɛrɛ k'a dɔn sisan est ce que an yɛrɛ ka avenir bɛ nin ko in na ou bien n'a t'a la donc siran t'a la bilen il faut que an ka risque ta quoi a bɛ ɲɛnabɔ ni Ala sɔnna fɛn caman ka di ne ye ko baden ka di ne ye mais fɛn jumɛn man di Keji ye fɛn min man di ne ye bon f'i ka préciser de diɲɛlatigɛ in yɛrɛ kɔnɔ fɛn jumɛn de man di Keji ye ko ni Keji y'o kɛ ou bien ni mɔgɔ wɛrɛ y'o kɛ dɔrɔn Keji bɛ tɔɔrɔ fɛn min man di ne ye fɛn yɛrɛ la ka mɔgɔ kɛlɛ kun t'a la tiɲɛ na o man di ne ye kun t'a la quoi ne kɔni bɛ fɛ kun dɔ de ka k'a la a ka fɔ bɔ soit voilà tellement ne filɛ tellement anw ye maninkaw ye anw b'a tilennen fɔ ne filɛ ni ɲɛngoya bɛ ne na dɔrɔn ne b'a fɔ n ko tiɲɛ na nin bɛ ne ɲɛ de o de ɲɛngoya bɛ na bon o kɛlɛ i dɛmɛ ka di o kɛlɛ la fɛnɛ ni k'a essayer k'i bɛ taa kun dɔ kɛlɛ don o don quoi a tigi ye nin kɛ dɛ a tigi ye nin fɔ dɛ o tɛ o a kɔni ɲɛngoya bɛ n na dɔrɔn n bɛ k'a kɛlɛ o jɔnko Ala fɔ o la jɔnko Ala kɔni o de ye diɲɛ fɛn bɛɛ min man ne fɛn man ne dɔrɔn fitiriwale ni ɲɛngo non n t'olu fɛ yɛrɛ yɛrɛ Ala k'an bɛɛ kisi olu tɔɔrɔ ma ayiwa Keji i bɛ se k'i da don a la ni baara in ye nafa jumɛnw lase i ma ani relation jumɛnw lase i ma baara in kɔni ye nafaba de lase ne ma a ye nafaba de lase ne ma parce que ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n ko yɔrɔ n'i y'a mɛn mɔgɔ fɛn b'a fɔ ko karisa den a bɛɛ daminɛna Keji de la mariya den depuis yen fɔlɔ mɔgɔw ne y'a yira denmisɛnnin caman na k'i bɛ se ka i waso ni ba ye se b'a ye o se t'a ye i ka waso fɛn don quoi i ka wasolan don quoi bon hali k'a da o dɔrɔn ma ne b'a dɔn Ala b'o duwawu ni fitinin dɔrɔn fɛnɛ bila ne kun a ye nafa wɛrɛ minnu se n ma o ye n jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u bɛ n dɛmɛ ko camanw na parce que i b'a dɔn Mali kɔnɔ yan wari tɛ dɔnkilida la an ka tiɲɛ fɔ wari t'a la fɔlɔ an ka Ala deli wari ka k'a la don n'a nata mais n'i y'a ye an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ in bɛɛ la ta parce que fɛn de t'a la so ni ne ka miliyari bɛ yen o e ka miliyari b'i kun moi je pense que nafa tɛ
wala ɲɔgɔn juguyaba in na bilen mais ni an ye nin bɛɛ la mɔgɔ si de ma fa fɔlɔ donc n bɛ se ka mɔgɔ minnu min y'a nafa se ma kosɛbɛ o ye ni fɛntigi minnu ye ɲɔgɔn dɔn n'u ye fɛnw kɛ n ye a bɔ keji n bɛ na mobili san ka d'i ma parce que mobili ko b'i la bon keji hɔn nin wari in na i ka clip kɛ parce que nin wagati in na clip ko b'i la ou bien hɔn nin wari in na a ka don studio la i yɛrɛ dɛmɛ ni nin album préparation na o nafaw bɛ yen ani ni ne yɛrɛ bɔra mɔgɔ b'a yirali min k'i yɛrɛ la k'o kɛ jaa an b'i fɛ i ka d'an ye i ka ko ka d'an ye bon ne yɛrɛ ka musokɔrɔba b'o de fɔ kuma bɛɛ ni fanu girinna ka da i kan cogo o cogo a man'i sɔrɔ cogo o cogo i b'a essayer k'i yɛrɛ la nisɔndiya ka u accueillir ka ɲa parce que o tɛ kɛ bɛɛ la quoi mɔgɔ ne ɲɔgɔn joli bɛ yen minnu bɛ bɔ bi ka don suguba kɔnɔ ka bɔ mɔgɔ si kelen t'a f'u ye yɛrɛ ko hali i ka nin fini in ka ɲi bon ni ne donna sisan butigitigiw bɛ wuli bɛɛ bɛ wuli denmisɛnninw bɛ na photos bɛ ta snapuw bɛ kɛ bon o y'a nafaba dɔ ye parce que ala y'a yira n na k'a fɔ ko n tɛ mɔgɔ manko ye n jelima ka di n ka di mɔgɔw ye bon o de y'anw yɛrɛ ka fɛn in na diya yɛrɛ ye ne ta a wari n'a sanu n'a tɔgɔ ni fɛn bɛɛ ko wɛrɛ de le fait que mɔgɔ dɔw bɛ yen olu pɛrɛlen don i kama n'i ye se k'olu yɛrɛ ye hali n'a fɔra k'e kan ka sa n'olu de kan ka sa i place la olu pɛrɛlen don o kama donc o y'a nafaba dɔ ye parce que hali ni an kɛra sijɛw ye sa ala ka kɛ mɔgɔ i t'a dɔn i ka fanu bɛna laban ka kɛ min i ka fanu dɔ bɛ yen a bɛ laban ka kɛ président ye wa a bɛ kɛ ministre ye wa a bɛ kɛ dugu mɔgɔba ye a bɛ kɛ milliardaire ba dɔ ye wa donc olu ni e bɛ kɔrɔbaya quoi olu b'a fɔ ko bon anw fana fitininamaw anw ka artistes ye karisa ninnu de ye karisa de tun ye ne ka artiste préféré ye o lion bɛ se ka to i n'olu cɛ parce que ala barika la n'i y'anw ka artiste caman laban lajɛ c'est à dire n t'a fɔ ko laban ko jugu don sa mais a caman man ka laban ten et puis ala man ka anw man ka dugawu man ka kɛ anw fana ka laban ten parce que hali mali la ni artiste banana ou bien n'i bɛna surunya hali saya yɛrɛ la mɔgɔw bɛ SOS de kɛ donc k'a fɔ k'e ka nin succès ba in kɛ mɔgɔw ka kule la i ka wariw sɔrɔ i k'i ka sanga kɛ mais ka tila k'a fɔ k'i laban ko SOS ka kɛ a ye na ɲɛ an ma an ka karisa furakɛ a ye na ɲɛ an ma an ka karisa kɛ tan ala k'an bɛɛ kisi o ma ne yɛrɛ o n jugu ala k'an bɛɛ kisi o ma parce que o tɛ artiste ka laban ɲuman ye donc o de la n'an ni an ka fanu kɔrɔbayara tan don n'a nata dɔw bɛ se ka mɔgɔw bɛ sɔrɔ an ka deli tɛ an ka dɛsɛ mais hali ni an k'an dɛsɛra parce que an ye jɔnw de ye ala bɛ se k'i ka jɔnya yɛrɛ la à tout moment donc olu bɛ se k'a fɔ ah non nin tigilamɔgɔ ne tɛ se k'a to nin ka kɛ tan k'a sɔrɔ nin se bɛ ne ye donc o de y'a to hali bi an ka an ka fanu minɛ voilà ka ɲina ni to bezi ko ba ninnu kɔ parce que vie wɛrɛ bɛ yen min tɛ bezi in ye quoi o différence de bɛ ne ni tɔw cɛ vie wɛrɛ bɛ yen min ni nin bezi in dɔrɔn tɛ kelen ye a ka fɔ ko karisa ye fɛn dɔ fɔ keji ma sanga t'o la ye keji ye fɛn dɔ fɔ karisa ma sanga t'o la vie wɛrɛ réalité wɛrɛ bɛ yen min ni réseaux sociaux tɛ kelen ye bon n'an m'an cogo dɔn don n'a nata a bɛna kɛ maloya ye anw de bolo parce que n'i dala kuma bɛ fɔ bi dɔ ma i t'a dɔn a bɛ laban cogo min n ye dɔ ka video lajɛ internet kan ko bon k'aw bɛ ka ɲɔgɔn dɔgɔya tan sisan ni ala y'a kɛ don n'a nata dɔ den ka jarabi dɔ den na k'a bɛ fɛ ka furu ye fɛn dɔ yɔrɔ an y'an denw ka vie tiɲɛ o la parce que soit a furu tɛ ɲa soit a furu tɛ kɛ yɛrɛ ou bien soit a tigilamɔgɔw ka ko dɔ k'i somɔgɔw dɔ la ou bien i somɔgɔw dɔ ka ko dɔ k'u somɔgɔw c'est à dire a ko ninnu k'a ko sama ka se nin niveau ma nafa t'a la quoi moi je pense que ni mɔgɔ man di ye dɔrɔn to i ka so kɔnɔ a man di ye a banna mais kana manifester quoi a ɲini à chaque fois e ka ɲa n'a tigi ye e ka se n'a tigi ye mais don o don ka bɔ f'i k'a tigi lagosi moi je suis contre ça nafaba t'o la ayiwa keji an ka wagati koronna jam k'an bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la conseil jumɛn de bɛ keji bolo fitinin minnu fana bɛ ka don arabu la ka d'olu ma conseil min bɛ ne bolo ka f'u ye dɔrɔn n b'o de fɔ kuma bɛɛ n ka émission caman na o ye u ka n'u yɛrɛ kɛ an ka mɔgɔ kunnangon dɔw ɲɔgɔn ye parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen kunnangoya de classe tɛ quoi mais sɛbɛ de don il est temps an tɛ denmisɛnninw bilen anw bɛ jate balikuw de fɛ parce que an bɛɛ ka du kɔnɔ san dalakan lamɛnlen don donc caman b'anw na mɔgɔ kunnangonw de don parce que n'i ye se k'olu ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ tɔ kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ kana bɛn kan kelen ma bon n'i y'o signé mɔgɔ la dɔrɔn ɲuman tɛ parce que a tigi hali n'a bɛ se ka
n'a gɛlɛyara ale bolo hali n'ale bɛ se ka diɲɛ wuli pour que i kana fɛn sɔrɔ a tigi b'a kɛ bon ne bolo anw tɛmɛn'o kan quoi anw tɛmɛna ɲɔgɔn accusé in kan voilà an tɛmɛna ɲɔgɔn accusé in kan an tɛmɛna ɲɔgɔn lagosi in kan parce que foyi an tɛna foyi fɔ bilen an ma min fɔ 2009 2010 ninnu banɛni tɛ banɛni ye a dɔw tɛ se ka lamɛn tulo yɛrɛ la donc gindow bɛɛ fɔra fo ka tila fo nkalon bɛ tigɛ k'a fɔ ko fɛn dɔ kɛra ka sɔrɔ o ma kɛ bon ne bolo ni minnu bɛ ka wuli anw dugu ma et puis ne bɛ conseil minnu di ni u kana tugu mɔgɔ kɔ u ka kɛlɛ la n t'a dɔn ni bamanankan in faamu n bolo ma fara kɛlɛ voilà k'a fɔ ko keji ni dɔ bɛ kɛlɛ la o ni ne de ka surun donc o de b'a to ne fana bɛ keji filɛ jugu ye fɛn in tɛ avancé ten wa ni i kɛrɛfɛ mɔgɔ n'a tigi bɛ fili la dɔgɔninya t'a la kɔrɔkɛya t'a la i b'a fɔ a tigi ye n terikɛ i ka nin ko in fili b'i bolo i bɛ fili la nin bila donc ne kɔni ni denmisɛnnin ninnu tɛ fɛ kɔni génération in ka da anw dɔrɔn na parce que n'an tagara ɲɛfɛ tan ne yɛrɛ b'a fɔ ɲinan san yɛrɛ kɔnɔ ni anw ka génération m'a lajɛ ka koba dɔ kɛ dɔrɔn moi je pense que nin ye mouvement in satɔ de donc faut pas que mouvement in ka sa denmisɛnninw de bɛ se ka wuli sisan ni hali anw filila u kan ka kuma min fɔ u k'o fɔ an ye u bɛ se ka min kɛ hali bi u yɛrɛ dama ka bɛn u k'o kɛ hali bi u fana k'u kɔrɔw fana bonya halisa parce que f'u fana k'a faamu k'a fɔ anw fana bɛ anw n'olu bɛɛ ani mun ne b'u ye u b'u ka génération bɔ anw na mais génération kelen in de don donc anw fana bɛ ka an yɛrɛ ɲini de a bɛ k'a dɔw kɔnɔ i b'a fɔ an bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'u ye mais anw yɛrɛ ma diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ donc f'u k'o de faamu k'a fɔ ko temps dɔw bɛ yen an bɛ jɔrɔ an yɛrɛ fana na o temps a kana k'olu kɔnɔ i b'a fɔ an mago t'u la ou bien u ko man d'an ye o tɛ dɛ sisan u fana ka baara de b'a to anw fana bɛ se ka rythme kelen sɔrɔ sisan donc fɛn fɛn bɛ se ka fɛn ne bɛ conseiller fɛn fɛn di sisan baara de et puis n'i bɛ ko o ko la n'i ye wari sɔrɔ dɔnkilida la wari investi c'est à dire a kɛra cogo o cogo denmisɛnninw bɛ ka 100,000 sɔrɔ sisan u bɛ ka 1,000,000 sɔrɔ sisan hali n'i bɛ tabalini de dayɛlɛ a investi i ka wari investi ou bien i ka dɔ lajɛ min bɛ fɛn min na hali n'i bɛ se ka dɔ fara i tɛrɛ ka jagokun kan dɔ fara o kan a ka kɛ fɛn jɛlen ye o tɔnɔni fitinin o bɛɛ ka fisi ma parce que fɛn man jugu artiste ma k'an bololankolon de bɔ o de ka parce que anw ye mode de vie min ta sisan f'an k'an ka vie entretenir de bon mɔgɔ dɔw t'o faamu ni ne yɛrɛ mana bɔ a bɛ kɛ jeli caman kɔnɔ ko miliyari bɛ ne kun bon parce que n'u ye i bɛ pari anw diyagoya fo an k'an pari diyagoya ye fo wala an ka fɛnnin dɔw kɛ i bɛ yaala mobili mun na i bɛ carburant k'olu la bon n'a fɔra ko e ka mode de vie chèrelen ka tɛmɛ e bɛ e ka revenu kan e bɛ wari min sɔrɔ donc il faut que sisan hali Mali population k'a dɔn ko artiste kan ka dɛmɛ de bon fo anw de k'an ka famille la éduquer o la hali bi parce que n'i y'a mɛn artiste y'a fɔ k'i ye star ye i ka nin ɲana i parilen don i y'a kɛ tan famille de ka wari don famille de bɛ taa album san n'a bɛ kɛ famille de bɛ taa concert la n'a bɛ kɛ donc ani fana jama ka kuma gouvernement fana fɛ hali bi gouvernement fana ka i intéressé culture la anw dɔnkilidalaw dɔrɔn tɛ comédienw b'a la art plastique art c'est à dire fɛn fɛn art ye olu mɔgɔw k'a essayer ani an ka mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen minnu ma sa ka bɔ an bolo fɔlɔ donc an ka occupé u la an yɛrɛ minnu ye génération kura ye an ka occupé mɔgɔkɔrɔba ninnu na sinon ka an k'a to f'u bɛɛ ka sa kelen kelen ka sɔrɔ k'a fɔ ko nin kun ye karisa ye nin kun ye nin ye bon ne bolo o kan ka jɔ quoi depuis u bɛ nin na fɔlɔ an ka t'u ka bonyaw d'u ma u t'u nin na o de ka ɲi ne ka message ye ka fɔ. faamuyali sɔrɔ la wagati koronna jamukan kɔni ni y'ale seli ale kuncɛyɔrɔ la kumakan laban jumɛn de bɛ keji yɛrɛ bolo ka fan filɛlibagaw ye ani ka fan n'o ye surtout concert ko in na. kumakan laban bɛ dɔrɔn o ye mɔgɔw ka bɔ ani fana mɔgɔw ka bila u kun na diɲɛ dan tɛ 26 mars ye quoi k'a fɔ ko ne keji depuis ne wolola ne bɛ ka rêver 26 mars de la o tɛ dɛ ne bɛ ka taa 26 mars la parce que tuma dɔ la a ka di artiste fana ye k'i ka jamu donc 26 mars ko in kun de y'o ye mɔgɔw k'a bila u kun na k'e tɛ ka t'i jigi da mɔgɔ kan pour que k'a fa k'e tɛ ka i yɛrɛ kɛ kɔkɔ ye pour que k'a fa
keji gerela ibala pasa terge aje nyondi et puis ala barakala an ka gere ɲɔgɔnna maloya t'a la parce que ma fa neni ma ba neni a ma fa neni a ma ba neni donc n'an ye ɲɔgɔn ta ne bolo o de y'a to an ka dɔnkili titiri Duwawuden fila donc ne bolo ni ne ni Iba ye ɲɔgɔn ta sisan k'an bolo di ɲɔgɔn ma Iba kelen tɛ o Iba de ko ka go ye sinon ne ni Memo ye teri ye donc ne ni Memo ka di Memo bɛ na ne fɛ ne bɛ taa Memo fɛ mais n'i y'a ye o ma kɛ kojugu ye Iba de ko ka go ye donc ne fana Iba wani ko fana ne fana ko ne b'a la parce que ne ɲɛ bɛ min na dans l'avenir o tɛ ɲɔgɔn kelen ye quoi parce que ne bɛna n si kɛ ka n datigɛ Iba la ka Iba kɛlɛ n t'a dɔn a bɛna min di yan quoi donc ne kɔni a ka di n ye mɔgɔ caman kɔni bɛ yen n ye mabɔ olu la Ala barika la o diyara n ye donc ne b'a ɲini mɔgɔw fɛ dɔrɔn u k'a lajɛ tuma dɔ la u ka miiri yanni u bɛ an ka fɛnw commenter fɔlɔ ka anw dɔgɔya quoi parce que mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si kɛ fɛn ye bi n'i ye ne ɲininka ko dɔ de sababu bɛ bɔ dɔ la donc hali n'u bɔra ne ka nin concert in na u ka bɔ mɔgɔ wɛrɛ fana ta la pour que hali bi u k'a yira o tigi la i bɛ ka baara min kɛ nafa dɔ b'a la a tigi ka courage ta sinon anw ka génération anw sɛgɛnna kojugu hali anw sɛgɛnna ka tɛmɛ kɔrɔkɛ ninnu kan parce que olu caman ye kalanjanw kɛ u caman kɛra ka se ka bureau kɔnɔ baaraw ni fɛnw mais sisan n'anw m'an ka nin art in entretenir sisan a bɛ gɛlɛya dɛ imagine à l'âge de 40 ans e bɛ se k'a fɔ k'e bɛ mun boli ni fɛn kɛ bilen donc il faut que nin baara in de la an k'an ka diɲɛlatigɛ dilan sisan donc u ka ɲɛ an ma quoi ne yɛrɛ y'u deli de u ka ɲɛ an ma classe ko tɛ foyi ko tɛ il est temps malien den ka ka artiste malien dɛmɛ cɛ fara muso kan faamuyali sɔrɔ la Keji y'an reçoit Iba Rabi merci beaucoup ayiwa Keji album kɔnɔna la son jumɛn de ka di e yɛrɛ ye ni son bɛ ye i b'o kunkurunin daminɛ n'an filɛbagaw ye pour que an ka ba Iba bon ne est-ce que ne ka son bɛ yen min ka di ne ye ni son bɛɛ ye o tɛ yen bon album na fo n'a kɛra bon album na n yɛrɛ sɔnna n yɛrɛ ye min na o kɛra hali mɔgɔ farilafini dɔ ka di ye nin dɔ ye o kɛra Bulɔfutena ye Bulɔfutena ye donc i b'o kunkurunin daminɛ n'an filɛbagaw ye pour que an ka ba Iba ye d'u ma Bulɔfutena t'a la walayi bilayi ne bɛ se de taala bɛ ne lamɛn maa min bɛ u b'an ka fɔ de maa min sɔnnen don mɛ u b'u t'u ka so ka fɔ de u bɛ siran ɲɛ u b'u kan jigin o fɔ de Keji tɛ de Maria ka duwawu den Keji tɛ de Katigaw ka fama den Keji filɛ nin ye Simbo Saba Mamare Keji filɛ nin ye a bɛ ka ɲɛnajɛ de dɔnkili jina bɛ n bolo u tɛ ka ye de maa min bɛ Keji bolo i sara ye de merci beaucoup ayiwa an filɛbagaw nin tun bɛ dansigi Arabi Jam Ghana King Keji Maria de an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi ne ma sara ma ni ma an ka jɔnya jɔnya na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen